Biye Jumai, avril kalo tile 10 ani kele samba flani muga ani duru ambe aw bela jelen fo aka wakati o cugala kuna foni wati sera ayaw bismillah. Kuna fundamne la bi kunu alamsa ni obena avril kalo tile 10 samba flani muga ani duru Mohamed Salam Uldo Merzouk ni ale Mauritania uka ministri mi nyashine buka jamana ni jamana wera kunyabo o nyana bolima anga jamana nyama oye a bismillah ni oye general d'armée Assimi Goïtaï bismillah li konna la sa anga ministri mbeno ni anyashine be anga jamana ni jamana wera kunyabo nyana bolima ni oye Abdoulaye Diop ye ale fene tumbe kene o konna la ni ministri yera koni nana ananga jamana nyama ka sika kuma Mauritania ni Malika buludi nyoma ya kasika sinsin chugamina ani gelembe maliendiun ka Mauritania jamana o konna la uka nyefolike uluka uyo kuma fale chama nika o ke uni nyogonche feminye Mauritania uka ministri ale konika fola ko jornan ko mimba ale la kosabe odeye farafin shifina ka munu beta tunga ofe salo no obena sa ba flani muga ani nanima shifina ka ma kemeduru shude kon yera uluka jamana o konna la oye sa temenin tay sa damne yera kontani oye sa ba flani muga ani duru tay ma keme o de fene koni shu yera o yera ay sa yera kon madame ne folo ko oye jorna ko baye farafina shifina ka yorola ameto anga jamana nyama ka kuna funyo konna la alesisa kakena anga jamana nyama ni oye general d'armée Assimi Goïtaï aleka banyuma kesra ofe akonika hakli la jibondo temenen fene kofe abeka femiye panoe nika odi dokotoro suma wala sa banabagato ulu bisika lafia soro chugo mina kuranko ola ni zenta koni tumbe femiye hôpital du Mali aye pano bakli nika odi uluma mi na lebeti jo 575 waitila katakase batiru uluma oni anyogona were la nyinite foshi ode kasika banabagato deme dokotoro so ulu kononala Mali ni Algérie ka janyogonya koni beka geleya kosabe ami domina ina fo bi ni jamana fla koni avril kalo kile konoto samba flani muga ani duru ka Conseil de sécurité des Nations Unies ma ka seben fura lase uluma ni ubela jele uka damaka seben koni ne ka odeuno Mali koni ya yira ka fo ko Algérie koni ye ale ka keleke mina ni oye duru ni ka o koni boga bi anga jamana o konnala Algérie fena ya yira ka fo ko Mali ka duru ni koni fena sera uluka jamana konnala o de ato ulu koni fena ye Malika duruni nika ale bokabi ni kuma in koni abe yelema la ni jamana fla koni ni nyogonche ambe do de kala ka jisma ka furai ameta nyama koro kurani ka ulu feno chake yorombe no ni ale nyashine be nyana mi mafen ulu kelelima uye wele la se kalande ndo koni oma kalande mi yera koni ale be wele ko jonki a wele la ka soro femi nyana mi mafen mi ni abe wele ko kishu koni a gram kemeshegi o de koni yera ni shifina kan ale bolo a wele la lieutenant colonel la Musa Fatmata kone ona ka chedu ulu koni fe a yera ka fo ni manu yera koni ni oye nyana mi mafen keleba uye ubedo sigida u kona la ninga sika shifina ka unu hakli yira nyogona ka fo ko nyana mi mafen ko jugu badi shifina ka aramadenya ale konnala ni shifina kan yera koni ukelen ka wele koni lase ama ajora ka koketa bela jelina uya blaka ta critique la ma uluka boloka kush apinaisa ale kushi mini anana demasa ulu lafiali kama kush apinaisa akamaka wani ado idena fie koni doro fene be ala ni ado dena deme nisondia kosabe ka sababu yake farikolo oye lafiya soro kush apinaisa nya don dena ko ay nyegene bora kushi fe o te kush apinaisi wa ya do idena ko ay den worokoro la boshi o te kush apinaisi de masaw ay kush apinaisi sa akwa galombonda aw mamunu be no ko aw mogo be akamyon fa santala u jabala fle sotiba sotel ko ale masrunyala nega juru sira 90 38 54 64 Walma 65 66 58 58 Kush apinaisa de masaw lafia
Alfuseni Togo ni ale journal Canal de la Vénétie o Nyamaye aminena ni ka abla kasola avril kalo kilo kononton san baflani mugan ani duru amina kun kɛra fɛn min sa o de ye ko a kɔni ye publication dɔ kɔni ni ka o kɛ publication min ni a bɛ ɲɛsin fɛn min ye Mamadu Kasoge ale yɔrɔ la Mamadu Kasoge yɛrɛ ye kiri ministre o ye a ka kiriw bilalen don ka juin kalo tile 12 natɔ o makɔnɔ. An bɛ taa Sikasokaw olu fɛ yen nɔ Sikaso marabolo ɲɛmaaw kɔni ye pont kura ni ka o kolomokari pont min yɛrɛ kɔni ni a bɛ Dekɔrɔbugukaw olu fɛ yen nɔ Dekɔrɔbugu ale bɛ Zaniye na nin pont in yɛrɛ kɔni musaka ale bɔra Union européenne de kunna min n'a taar'i jɔ fo sefa wari miliyari 1 ni a kunkanfɛ nin kɛra nisɔndiyaba ye dugulamaw olu bolo. An bɛ taa Gawukaw olu fɛ yen nɔ taji ale litiri tun bɛ ka feere wari 200 ani 80 na araba tɛmɛnen yɛrɛ kɔni o la nka teliyala dɔrɔn taji kɔni sɔngɔ balila ni ka yɛlɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo 300 ani 40 na a bɔr'o la ka n'a yɛrɛ sɔrɔ 400 o la taji sannaw nin kɔni kɛra jurunankoba ye olu fɛ ka sababuya kɛ u balila la ka fɔ taji yɛrɛ kɔni balila ka yɛlɛ yɔrɔnin kelen hali maa m'a dɔn fɛn min kɛra a yɛlɛni o sababu ye jagokɛlaw ka ɲɛma ale kɔni y'a wajibiya ka fɔ ko taji ale tɛ se ka feere wari 150 ani dɔrɔmɛ 5 o la maa o maa ni taji feere la min tɛ o sɔngɔ ye numéro dɔw olu bilalen don weleli ka kɛ o la taji feere gɛlɛbaw ko wa maa minnu fana bɛ yen nɔ k'olu kɛlen bɛ ka taji kɔni ta ni ka marasow olu kɔnɔna la tajiw olu ka labɔ ni ka u feere a sɔngɔ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taga Gabonkaw ka jamana o kɔnɔna la Gabon jamana ɲɛmaa kalafili bolodalen don ka sini avril kalo tile 12 ma kɔnɔ san 2025 u ka campagne kɔni fɛnɛ kan ka ɲɔngiri bi su in na Brice Clotaire Olengi ni ale u ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa ye ale de kɔni kɛra sababu ye sa ni ka dansigi Ali Bongo n'a ka denbaya ka fanga o la minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ fanga la a bɛ sa yirika caman kɔni o bɔ nin cɛba in yɛrɛ kɔni ye fɛn min ye Wolen Tɛm dugu de sugazi ni ka kɛ a ka campagne yɛrɛ datugu yɔrɔ ye nin dugu kofɔlen bɛ u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw ni ne kɛra aw kulo garisɛgɛ bi ni k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan kunnafoni di ale sira fɛ hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye couche happiness ye ale de anw ka kunnafoni a jukɔrɔma don dɔ b'a ye a ye couche happiness sa a k'a don aw denw na denbatigiw aw lafiyalan don kosɛbɛ ni den ye ɲɛgɛnɛ kɛ cogo o cogo a tɛ bɔ couche happiness fɛ wa protection caman de b'a la walasa ka se ka denw nimisi wasa cogoya min na couche ko la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.